Madame la Présidente, Mesdames, Messieurs les membres du Conseil de sécurité, merci pour les mots aimables à notre endroit. Le réalisme impose le constat de l'échec de la MINUSMA, dont le mandat ne répond pas aux défis sécuritaires. MINUSMA kelebolo be yan san caman ɲina nga jamana worodugu yanfan lakanako be ka tiɲɛ ka taa fɛ ani Mali mara tɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ yanfan na Mali marajɛkulu fɛ ko bɛɛ be kɛnɛ kan MINUSMA ma se ka ka laɲini sabati bi malidenw nisɔndiyalen don u ka kɛlɛbolo kɔrɔ ka da kan u yɛrɛ be ka mɔgɔw n'u ka sɔrɔ lakana u be ka mɔgɔ fagalaw mɔgɔ feerelaw ni drogu feerelaw kɛlɛ ka fara o kan Renforcement des capacités et à l'équipement des forces de défense et de sécurité maliennes afin de leur permettre d'accomplir leur mission régalienne. Ka fara o kan u be ka cakɛdaw ka baarakɛlaw ka mobiliw lakana sabati siraw kan ani jagokɛlaw be faro min kɛ dɔgɔkun kɔnɔ k'o fana lakana yɔrɔ min ni lakana ko ma sabati u be dancɛw lakana i n'a fɔ furancɛ fanka ɲɛma kolonɛli Asimu Goyita y'a laɲini cogo min na Mali b'a dɔn kosɛbɛ ko jatigɛwale keleli tɛ diɲɛ tɔnba n'o ye Nations Unies ye ka kɛlɛbolo ka baaraw kɔnɔ nga a laɲinina walasa yɛlɛma ka don MINUSMA taabolo la a ka se ka baara k'i ka ɲɛ ka fara marajɛkulu be cɛsiri min kɛ lakanako baara la. Malheureusement, la MINUSMA semble devenir partie du problème en alimentant les tensions communautaires exacerbées par des allégations d'une extrême gravité. Mali tun b'a fɛ tuma caman ani diɲɛ tɔnba ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ danaya kɔnɔ misali la anw labɛnnen don o danaya sabatili la walasa ani diɲɛ tɔnba ɲɛma ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma min ni yɛlɛma donna MINUSMA ka baaraw kɛcogo la walasa a bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye ka fara Mali ka cɛsiri la lakana sabatili la. Confiance entre les autorités maliennes et la MINUSMA. Au regard de tout ce qui précède, le gouvernement du Mali demande le retrait sans délai de la MINUSMA. Cependant, le gouvernement est disposé à coopérer avec les Nations Unies dans cette perspective.